ladala ɲɔgɔn n'a fɔ ma ko kasɛri minisiri n'o baara kɔni kɛla jumadon n'o bɛnna novembre kalo tile 18 ma san 2022 a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires mun bɛ tali kɛ lajɛ in na an ka minisiri minnu bɛ tali kɛ ministre de l'économie des finances sɔrɔ o minisiri ani a bɛ labara cogo min na o minisiri bɛ k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la hakilina dɔ kɔni tala n'o fɔ ma ko projet de décret ko a talen bɛ jumɛn kan a bɛ fɔ ma ko système d'inspection non intrusif k'i bɛ k'a fɔ o bɛna kɛ hakilina ye o saba kɔni o bɛna se ka bila a sen kan ka don an ka wa cakɛda bɛ tali kɛ direction générale des douanes o ka baarada okumu kɔnɔna la nka kɛnɛkɛrɛnnen la a bɛna bila wa dugu minnu yɛrɛ ta la o bɛ tali kɛ Diboli Sikaso ka taa se Mahina min na ko a bɛna kɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu de la wala k'i b'a ye k'a fɔ nin hakilila minnu filɛ a kɔni bɛna ta k'a bila minɛn kɔnɔ bɛnkanw ye mun kɔni fɔ Mali ale ni wa cakɛda min bɛ tali kɛ Noctec Company Limite olu ka bolo ɲɔgɔnma mun kɔnɔna la bolonɔ kɔni bila la sɛbɛn in na nafolo mun bɛna don a ko senfɛ a bɛ taa jɔ miliyari 5 ani miliyɔn 800 a n'a kunkanfɛn o de bɛna don a ko senfɛ k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko taxi o bɛɛ lajɛlen talen bɛ a ko senfɛ cogo min na ko a bɛna kɛ ka kundama kɛ kalo 8 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ yaasa cogo minnu la ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila a wa sen kan o kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ o baaraw bilalen sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen la ka se ka wa a baarakɛminɛnw bɛɛ ɲini ka se ka na a di o ma o baaraw bɛ bila sen kan o hukumu kɔnɔna la o kɔfɛ a fɔ ma ko wa kalo wa 60 b'a ye k'a fɔ kalo 60 kɔni o bɛna ta fana cogoya minnu la wa a bɛ fɔ ma ko nin baarakɛla yɔrɔ in nin baarakɛyɔrɔ in a minɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw o daminɛ cogo min na komi a fɔla cogo minnu la k'i b'a ye k'a fɔ nin hakilina mun kɔni talen filɛ n'o bɛna kɛ nin système ye n'a bɛna bila sen kan an ka wa douane direction ba yɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye ka se ka wa kɔlɔsiliw nɔgɔya o ka baaraw kɔnɔ kɔlɔsili ɲuman ka kɛ cɛya fana kɔnɔ fɔ ka taa se wa minɛnw ma minɛn minnu ni nafolo bɛ labɔ ka tila ka a ladon u bɛ don sira min fɛ a ka se ka dɔn wa joona joona ni nɔgɔya fana ye an ka wa jagofɛnw olu kisa la kɛrɛnkɛrɛnya la Bamako novembre kalo tile 18 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Agnon officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ nin sɛbɛn in na